Neba, tiens, et quand fou. Ça vous l'avez dit, il anormal. N'a sur un so bébé qui était inchouala. Kololo chamate sur le jigin alors qui jigin du me préparer depuis qu'on a calo follow. Ou te dore, ka consultation suit, aniga docteur ou ka conseil fene suit. Inafo, ka to ka yiri de undu. O yiri de unte dore yan yere ka nago kana fon. Ko so mulubu la, chefan bola, ali pomu yere bola. O bekain kono bayala. Ni yage muso do yere. Olu tena consultation yɛrɛ la kuma tɛ ko kana peseli ni fɛnw kɛ ni jigini wagati tɛ nka e kɔni depuis ka lada tigɛra fo ka se sisan ma i y'i ka fɛn bɛɛ suit nka problème dɔ de bɛ yen nɔ. O problème jumɛn? e bɛ baara kolo gɛlɛn jumɛnw de kɛ so? Ne buramuso de banni don ka ne bolo bɔ tobiliw la. Cogo di? Ko sabula k'ale ye tobili kɛ ka d'a buraw ma k'ale tɛna se ka kɛ ka d'a denkɛmuso ma. E man kan tɛ ka tasalifa ji yɛrɛ ta kuma tɛ tobili yɛrɛ ma ka d'a ka kɔli dayɛlɛn de b'i la. Kɔli dayɛlɛn dun bɛna ni kɔlɔlɔ caman ye a dɔw la den bɛ bɔ i ɲinɛ ma jeli bɛ se ka bɔ i kan ala k'an kisi yɛrɛ ni bɛ se ka bɔ a la ala k'an kisi yɛrɛ hali ni bɛ se ka to a la. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna a f'i cɛ ɲɛna a ka kuma i buramuso fɛ a ka kalo 2 d'i ma i jigini tɔw de n'i jiginna i bɛ continuer n'i ka baaraw ye. A ka ko ma nɔgɔn dɛ nka n b'a lajɛ ka kuma fɛ. N bɛna fura dɔw sɛbɛn ka d'i ma i b'i jija i b'olu ta. Voilà. I b'i jija i bɛ ninnu san. Awɔ. Problème t'a la. Ala ka lafiya di. Ne ka sotigi. Ne yɛrɛ solila ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la. Tiɲɛ don dɛ. Sura i yɛrɛ kun ko k'i fari bɛɛ bɛ k'i dimi. Awɔ. Jaabi ɲuman sɔrɔla quoi. A ma juguya. O ye ordonnance sɛbɛn ka di yan. Ko n k'a d'i ma k'i ka taa fura ɲini. Basi tɛ. N bɛ tila ka taa nin furaw san. O y'a fɔ n kɔ tuguni. Ko n kana to ka baara kolo giriman kɛ. Ko sabula ko kɔli dayɛlɛ de bɛ na. Wa k'ale tasalifaji ko n kana o ta. Sabula ko ni jigini tɔ ma jan bilen. K'a tɛ tɛmɛ kalo 2 kan tuguni. O tɛ baasi ye. N bɛ tila ka taa ci fɔ ma ye. A k'a lase joli ma. K'i ka tobiliw bɛɛ kɛ yanni jigin kuma cɛ. Kalo 2 tɛ foyi ye. Awɔ. N'i mana jigin kɔfɛ i b'i ka baara k'a dakɔrɔ la. O tɛ baasi ye. Awɔ. An sɔgɔma. An sɔgɔma. Mana? Nam. Basi t'i la kɔni. Baasi ma foyi tɛ. A bɛ sira yɛrɛ la. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. K'a minɛ ko nɔgɔya. Ala ka laban ko ɲuman. Ala b'o dɔn. Amina. Ala ka si dan d'aw ma. Amina. Ka kɛnɛya di. Amina. Sigida yɛrɛ ma. Amina. Ala k'aw ta fanga nɔgɔya. Amina. O y'i tatɔ baarayɔrɔ la. Awɔ. Ka ɲi. Ma. Naamu. Sɔgɔma in na i buramuso bɔra dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔ y'a yira k'a fɔ a bɛ lahala min na k'a ni baara ɲuman kɛ ma kan. Ko ni a seko b'a yɛrɛ la a kana baara yɛrɛ kɛ bilen. Ne ko n bɛ na ka ɲɛfɔli k'i ye i k'a fɔ joli a ka tobili kɛ mun la. Safuru la a tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Zumana a fɔ Umu fana ka kɛta sere e la f'i bi fara Umu kan ka Umu ka karatu n'a ka nkalontigɛw i b'o kɔkɔrɔma don ko dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ ko Umu kana tobili kɛ. Ne bɛ ɲininka e ye joli de furu wa tari e ye Umu de furu?
joli t'a tobi bi wa t'a tobi sini i y'a faamuya wa n tɛ se ka kɔrɔtɔ n ka dumuni mɔli la fɛnɛ. Ma a ma nkalon tigɛ koyi a ordonnance ta nin docteur y'a yira k'a fɔ ko kɔli dayɛlɛ de b'a la. Ne kɔni t'i dɔwɛrɛ dɔn n'a bɛ min kɛ a k'o kɛ k'a ka kɔli datugu midi kana tɛmɛ ka sɔn n ka dumuni ma mɔ dɛ ni midi tɛmɛna ka sɔrɔ dumuni ma mɔ ka di dudenw ma walahi e bɛ taa yɔrɔ in walima ne bɛ n taa yɔrɔ in taa tiɲɛbagatɔ ko kɔli. Buwa. Naamu. Mais aw buramuso jiginni tɔ tɛ tɛmɛ kalo 2 kan. Docteur y'a yira k'a fɔ k'a ka bara kolongɛlɛn ninnu kɛli dabila. Tasali faji k'a kan'o ta kuma tɛ palan faji ma. Ne y'a ɲɛfɔ maa ye ka dɛsɛ co. Joli yɛrɛ bɛ yen. N ko a k'a to k'a bolo bɔ ga la. N'a jiginna tuma min na kɔfɛ a b'a ka ga ta. O bɛɛ la a tɛ k'a faamuya. Ne kun nana de ka kuma f'i ɲɛna i ka taa ɲɛfɔ a ye walasa a ka se k'a faamu. Ne kɔni tɛ ko gɛlɛn ye o. An bɛ ka laɲini ye nin de ye walasa a bɛ se ka jigin hɛrɛ la cogo min na. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Mansawa. Donc i b'a fɔ n ye mun de k'i la i b'a fɔ mun na kalabanci muso jɔlen lajɛ bani i ma taa dɔgɔtɔrɔso la ko k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ ko e tɛ se ka baara kɛ ko kɔli dayɛlɛ b'e la kalabanciya kuma yɔrɔ a b'aw bi denmisɛnninw kɔnɔ ko furu de y'o fɛn a bɛ girin-girin cɛlasigi la n'aw nana se ka cɛlasigi baara kɛ walahi bɛ ne ka du tobili kɛ o ye diyagoya de an tɛ se ka an buranw dɔw ɲini ka tobili k'olu ye ka den sɔrɔ la o den muso ka na ko b'i ban dumuni tobi ma o tɛ se ka kɛ o. Ma ne tɛ koyi dɔgɔtɔrɔmuso de y'a fɔ. Komi o dɔgɔtɔrɔmuso de ye Ala ye ko b'a fɔ k'e ka kɔli dayɛlɛlen don an y'an ka denwolow kɛ yan k'a ban kɔli dayɛlɛ ko kuma ma fɔ anw na wagati bɛɛ aw bɛna nin kuma kura de min b'aw bali ka se ka cɛlasigi baara kɛ o ma i jɔlen kunna mun na de i tɛ taa ka tobili kɛ yɔrɔ. Ni fɛn dɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya dɔ ye a ka jiginni kow kɔnɔ an b'a ɲini k'o kɔni dabila o n bɛ taa kuma n'a ye a kɔni bɛ sɔn. Baasi tɛ komi n tɛmɛtɔ don ka taa baarayɔrɔ la n ko n bɛ nin ci in lase i ma. A diyara n ye. Ala ka tile hɛrɛ. Ala ka bi diya. Ala ka kisi gɛrɛgɛrɛ ma. Ala ka lakana. Ala ka daga ɲuman jigin hɛrɛ ma. Ala k'o dugawu minɛ. Amina. Donc k'an bɛn waati dɔ. Sira bɛ yen. K'an b'u fo. Nemo, joli, ne dalen min ka so kɔnɔ ne tulo bɛ mankan dɔ la mun mankan de bɛ yan. Malu ne bɛ ɲɔgɔn na tobili ko la. E mun ko la? Ko mun taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ ko k'a na tobili kɛ n b'a ko k'a ka tobili kɛ. E tɛ se ka tobili kɛ yan? Ne ka tobi. Ne ye nakun de y'a ka cɛlasigi baara yan. Ne tɛ malo bala la dɛ. Depuis ka mun furu ka don yan, mun bɛ tobili la don o don e b'a dun yan. K'e ka tobili kɛ e b'a fɔ k'e tɛ tobili kɛ. N t'a tobi bi n t'a tobi sini e ko cogo di? Ni min ka di i b'o de ye. Ne m'a f'i ye ko ne t'i ka malo bala la. N bɛ fa kɛ ka bin ɲɛ la sisan. Mohamɛdi o de ka kɛnɛ a fɔ nin ye muso lamuruni kɛtɔ ye k'e fɛnɛ bolo tigɛ ka sɔrɔ e ma muso furu f'i b'i cɛsiri joli bugɔli kama k'o ka umu ka dumuni tobi mun nɔ la n t'i ka malo baliya la dɛ a t'a tobi bi a t'a tobi sini
O ma joli bila la umu ka kɔɲɔ minɛ la de k'a k'a ka tobili kɛ yan. Han? Ma e fɛnɛ ko umu man kɛnɛ ko joli ka tobili kɛ e fɛnɛ bɛna. I daminɛ ka bɔ yen. N'i bɛ so la mun na i yɛrɛ t'a tobi. Han? Joli n tɛ fɛ k'i tɛgɛ daga n'a ye ko tobili dɛ. I tulo bɛ na wa? Mama ja ne yɛrɛ man kan tɛ k'an jigi da e kɔ. Nin ye e muso furu bali kumakan ye. Donc ne ye muso furu sa e b'a fɔ ko k'i sigi ne ka dumuni tobi ka d'e ma o tɛ. E ye bɔn furu sa furu de walahi. N'o b'i sɛbɛ ma i yɛrɛ t'a tobi. Walima i ka muso furu o k'a tobi. N tɛ fɛ i k'an kulokɔrɔla tɔɔrɔ ni nin kuma ye tuguni wa dɛ. I y'a mɛn wa? N b'a ka kalabanciya n'a ka nkalontigɛw la aw bɛɛ bɛ da Umu kɔ ka o ko la. E k'a jɔlen lajɛ bani i b'a fɔ ko tiɲɛ b'a fɛ. Han? Bɔn furu sa furu jɔlen lajɛ. I dana k'a tobi. Donna an ka so kɔnɔ. Abadi. Berge. Bari baasi. Ça va? Kɛnɛya bɛɛ. Ça va. Denbaya bɛɛ lajɛlen. Alhamdulillah. Bari baasi t'aw la. Ça kɛra tile fila yɛrɛ ten. O kɛra. Non kibaruya jumɛn de bɛ yen sisan? Bon juguman tɛ yen. Komi dɔ ye n wele k'a bɛ ka n makɔnɔ baarayɔrɔ la. N bɛ teliya ka to ka baara kɛ ka segin. I yɛrɛ dun? Alhamdulillah wala an b'a tanu. Baasi foyi tɛ. Anba. Non Maramu a ka doni ma jigin fɔlɔ. An b'a ko kan. Awɔ. Ne kɔni dara la kɔni. Maramu kɔnɔ de ye cogoya min na nin ye fila ni kɔnɔ ye. I t'a fɔ safuru la. Fɛn min den kelen yɛrɛ kun ka ca n'o nana kɛ fila ye. E laban bɛ sɔn ka sagajigi kelen bɔ o la dɛ. Ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye. N'a kɔni kɛra fila ye. Walahi n'a sɔrɔ teriya kɔni ne tiɲɛ ye. Sagatigi kelen ne b'o d'i ma denkundi la. Ala sɔnna ma. Ala ka a nimasa ma. Ala kana basi foyi k'a la. Ne ko ma denkundi don kɔni. Ala cɛ an bɛ sogo ɲimi dɛ. Ala k'o yira an na. K'an bɛ kɔfɛ. K'an bɛ denbaya fɔ. Ala sɔnna ma. Anba. Cɛkolo e kɔni i tɛ kunsilen ne ma wagati si fo ni ti ni ci tɛ i ka mɔgɔ foyi tɛ ne la o han. Makura Naamu. ni n selen i ma yan basi tɛ k'i n'an buramuso tɛ ka ɲɔgɔn faamu tobiliko la dɔgɔtɔrɔ dun ko k'a kana na baara kolo gɛlɛnw kɛ kalo 2 kɔnɔ a ka jiginni tɔ y'o de ye e n'an denmuso n'aw tun sera ka débrouiller ka tobili kɛ yanni o kalo 2 ka tɛmɛ n'Ala y'a ɲuman jigin a na continuer n'a ka baaraw ye o kɔni tun ka di ne ye. N yɛrɛ t'a fɔ ko n banji n jini e bɛ bɔ i ka so ka na ne fɛ yan nafigiya kuma la kaleli la ko ka Zumana muso bolo bɔ tobili la ka da dalu jumɛn kan n t'a bolo bɔ bi n t'a bolo bɔ sini furumuso dɔ fɛnɛ de don a wajibiyalen don furumuso kan i k'i ka furu sariya baara de kɛ o ye diyagoya de e bɛna fɔ ne ma ko k'a fɔ ko Umu ka tobili jɔ nin bɛ e yɛrɛ ɲɛsira la wa i t'i jɔ i ka du kunkanko la yɔrɔ e ta tɛ dɔwɛrɛ ko ye kabini e kɔrɔkɛ fatura ni ne banna e la dɛ foyi tɛ ka digi e la o kɔ o de la ne kunkanko i da b'a la pɛlɛpɛlɛ i nafigi da bɔ ne ka du la wa Umu a bɛ tobili kɛ bi a b'a kɛ sini. Na don fɛ ni bɔnfila bɔn tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la e ti ka fɛn min faamuya aw tile ani sisan denmisɛnninw tile kelen de tɛ. I m'a fɔ ko tilew tɛ kelen ya han. Awɔ. Kɔnɔta fɔlɔla Umu de la kɔnɔta ma fɔlɔ Umu na waati laban na a cɛ ye Zumana min ye ne bɛ Zumana wolo don min na tiɲɛ ne sɔrɔ ka ne to gabuguda la tobili la nka ne ye n ka dumuni tobi k'a mɔ k'a di mɔgɔw ma ka taa jigin ka na hali a ma kɛ wɔyɔwɔyɔ bi ko kɔnɔma don ko b'i ban tobili ma ko sabula ko dɔgɔtɔrɔ ko k'o kana baara gɛlɛn kɛ i bɛ so nafigiya la i tɛna i ka n'a niyɔrɔ tobili kɛ wa nin kɔfɛ n t'a fɛ i ka se n fɛ yan nɔ k'i bɛna ne lasigi ni ɲɔgɔnna manamana kan fɔ ye i tulo bɛ n ka kuma la wa n ji y'a mɛn wa wuli ka bɔ n ka so. Ne ma n ta dabɔ o bɛɛ kama. O f'i yɛrɛ bɔ n ka so. Yafa n ma Ala kama i y'a mɛn. N ye kɔlɔkɔlɔ nafigiya ye. A kaɲi ne bɛna. Bɔ ne ka so. K'a tatɔla lajɛ kubusa.
Anglais. Ouh. Hey. Mumulisa. Arrête-toi. Ma. Ko nana bine sɔrɔ gabugula de la yan. A y'a kɛ ko fɛn de b'a la. Fo si den kelen tɛ e mun na. Dɔ wɛrɛ tɛ nin bɛɛ ye tobili ma gɛlɛya de. Wa tile kana k'an ka dumuni tobili la fɛnɛ dɛ. An ye dɔ kɛ nin kalabanciya in na sa. E nana mɔgɔ min bine sɔrɔ. Hali n'a bɛ sa a bɛ nin dumuni kelen tobi. Walayi. Ɔ ne y'a ma ne bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la dɛ. Ne m'i bali ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la dɛ. Nka n'a nana ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la a kana dumuni tobi wa a k'a teliya fɛnɛ. Ala ko an sigi ka fɔ. Hey, Zumana. Hein? Abedi. Lara cogo di? Umma. A bɛ jigin so kɔnɔ. Jɔ n bɛ ɲɛ dɔn. Ayi. I hakili sigi. Docteur kan ko foyi t'a la. Ko basi foyi t'a la. I sigi k'an k'an sigi kɛ makɔnɔ. Docteur. A hakili sigi. Basi foyi t'aw muso la. Sabula den min ɲini ka bɔ ka sɔrɔ a bɔ wagati ma se. Min kɛra a kunnaja yɔrɔ ye. I muso y'a ka consultation bɛɛ suit depuis a kɔnɔ daminɛ fo ka se a jigin wagati ma. Wa a y'an ka conseil bɛɛ de fɛnɛ suit. O de kɛra a nɔgɔma yɔrɔ ye. Ne tun ye ci dɔ fɔ i muso ɲɛna n k'a f'i ɲɛna, n k'a f'i ba ɲɛna. A ma fɔ wa? A y'a fɔ. A mun nana ne nin? Ne ye ɲɛfɔli kɛ n ka musokɔrɔba ye ka dɛsɛ. O bɛɛ la a tɛ ka se k'an faamuya. Ne dun bɛ min f'i ɲɛna n'i ma kuma i ka musokɔrɔba fɛ don dɔ dɔn ni boli sababu bɛ to a la. Mais nin ye dɔ ne ni kun b'a kɛ tan k'an bɛ yɔrɔ min na tan ɲaman y'a sɔrɔ den ni baasi tɛ yen. Nka alihamudulilayi bi ka fisa a y'aw sigi an ma tila dɔɔnin an bɛ ka nettoyage kɛ n'an tila la b'aw wele a bɛ n'aw muso n'a den lajɛ a y'aw sigi. N terikɛ ne ma kuma f'i ye wa ko basi foyi t'a la wa an k'an sigi ni Ala sɔnna ma nin y'a ko bannen pewu. Mantri. I muso dun a taalen t'i da dɔgɔtɔrɔso la tuguni ka i ban ka na tobili kɛ yan. Hali n'a bɛ sa a bɛ segin ka na dumuni tobi. I buramuso jiginna. I ko mun? Ka jigin wa? Awɔ. A jigin kuma sera de. Docteur y'a fɔ cogo min na ko den tun bɛ fɛ ka bɔ ka sɔrɔ a jigin waati ma se. Mais a kɛra opération ye ko basi foyi tɛ den na. Mais ba tora la. Ko Umu Sara. Ko comme ba ni bɔra a la ka ban k'u bɛna ci bila polisiw ma. Olu bɛ na ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ sababu min kɛra Umu Saka ye. Polisiw yɛrɛ. Awɔ. Ma, e bɛ mun na ye? Mana ne bɛ taa bɔ n ba la. N y'a mɛn ko n bamuso fari man d'a la n bɛ taa bɔ o la y'a mɛn. E san joli nin ye du kɔnɔ yan e tile kelen ma taa bɔ so. I bɔ ne la dɛ ni n ko n bɛ taa n ba banabaatɔ la n bɛ taa la e ka mun de b'a la. Ni joli nana k'a k'an sɔrɔ an ka dugu la. Hakɛto. Mun kɛra? Basi foyi tɛ Umu na. Basi tɛ ne buramuso la. Basi foyi t'a la. Basi foyi t'a la. A y'an sɔn mun na? Muso. Tabarikala tabarikala o tɛ ne yɛrɛ tɔgɔma ko sɔrɔ. Awɔ kɛ. A fɔ ne yɛrɛ ka faamuyabaliya tun bɛna kɛ sababu ye k'an buramuso faga. Zumana ne b'i deli ka yafa ne ma deni masaya la dɛ. I deli yɛrɛ de yafa ma. Ne yafara. Komi u ko ka na fini dɔw ta ka taa. Ko ni a ka furakɛli tɔw kɛra ka ban k'u b'an labila an bɛ na so yan. N nana o fini de tali la.
O kaka. Mo tagana. Oh ya no tenere be magi do to bi ka to da. O bebe. Ni sera ne ya fa de la.